eme nabe eme babe eme sunobe eme derebe diga poe mi fa production jabarani filebagaw amunu te sega o te nyina amunu sogole no na shu ani kle mali kono ani mali ko kan ama fo ka waladonia dante folimna bi ame place cinquantenaire yoro la ame festival keneka noye dogono ka festival ye na be wele ko festival ogobanya ni ya ta ko konontona yin ama wala ko donia ka fonyena aw to ka fla aw sogole ngata na kuma be amena mo interviewer ku tengu nyingali munu aw ni ne amena fle an shune fa ba nusu togoni jam ne to Umar Jara me bolla bara de ke le artisanat de Bamako me barake ame foire jumani kene kambi bon me oko banya de kene kambi ni ale ta ko konontona ni ameka participer bon na ngama na fani a importance ou fort vraiment a se ka fɔ ka ban parce que yan ni bɛ fɛ ka Mali yɛrɛ dɔn i b'a dɔn Ogobayan kɛnɛ kan parce que siya bɛɛ bɛ yan i bɛ siya bɛɛ ka matériel ye i bɛ siya bɛɛ ka fini dontaw ye yan i b'u ka produits ye yan nɔ k'a daminɛ double fɛ la fo ka na se an ka dɔnfiniw n'a ka sabaraw ma a bɛɛ de bɛ sɔrɔ a bɛɛ ye yan bolola baara kelen fana ye donc vraiment ni bɛɛ bɛ se ka siya bɛɛ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ni nafa bɛ cogo min na k'a ladege a bɛ sɔn ka caman bɔ Mali ka gɛlɛya in na parce que Mali bɛ gɛlɛya min na bi n bɛ se k'a fɔ fili ka gɛlɛya de don parce que an fililen don an ka kɔrɔlenw ma donc o de y'a to sira bɛ ka tunu an na mais dɔgɔnɔw filɛ ka sira min ta Ogobayan ni siya bɛɛ sera k'a ladege Mali kɔnɔ a ka ca Ala fɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an tɛ don o gɛlɛya kɔrɔ parce que yan an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la donc malien tɛ se ka kojugu kɛ malien na n'an ka dumuni kɛ o bɛ Mali de la yan donc Ogobayan mɔgɔw ka nin an bɛ Ala deli Ala ka san caman fara a kan. Ogobayan kɛnɛ kan aw bɛ produit jumɛn feere aw bɛ fɛn jumɛn feere. Ogobayan kɛnɛ kan yan an bɛ fɛn caman feere parce que anw ye bololabaarakɛla de ye an bɛ instruments dilan an bɛ golo sakiw dilan an bɛ golo sabaraw dilan an bɛ colliers dilan an bɛ waliw dilan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ soparlanw b'a la en fait mɔgɔ bololabaara mɔgɔ mago ɲɛ fɛnw bɛ se fɛn fɛn ma anw b'a bɛɛ kɛ bolo la i n'a fɔ minnu a ka di minnu ye ka trophée di mɔgɔw ma i m'a ye par exemple ninnu bɛɛ b'an bolo yan Asim n kɛlen don ka Mali carte dilan ka Asim fɛnw photos k'a la bon mɔgɔ caman bɛ yen u ka baarakɛyɔrɔw la an bɛ se k'o logow fana dilan voilà. Festivali Ogobayan bɛ nafa jumɛn de lase aw feerekɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la artisanw ma. Bon festival Ogobayan bɛ nafa min lase anw ma a bɛ anw lakodɔn a nafa bɛɛ belebeleba o de parce que feere sanni kɔnɔna na an b'a dɔn Mali bɛ cogo min na bi gɛlɛya bɛ bɛɛ kan wari tɛ mɔgɔw kun ka sanni kɛ donc an fana kɛlen don k'a kɛ tout possible pour que an bɛ se ka prix bi mɔgɔw fana bɛ se ka dɔɔni san cogo min na sinon tiɲɛna gɛlɛya bɛ parce que hali 100 fɛn dɔ b'a f'i ye k'i ka 20 bɔ a la ou bien i ka 10 bɔ a la bon ni dun ye 10 bɔ a la a bɛ se ka kɛ 20 de ye ka tɔnɔ ye i bɛ se ka 10 bɔ a la bon 10 bɛ k'i yɛrɛ ka tɔnɔ ye bon o fana bɛ yen nɔ. Welewelemadaga jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin i dɔgɔ ani i kɔrɔ minnu ma se ka yan lasɔrɔ ani minnu bɛ i ka baara canal la u ma deli ka na festival Ogobayan participer. Bon wele ka dakan min bɛ n bolo k'a lase olu ma tɛ dɔwɛrɛ ye u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye yɛrɛko de ye nin ye yɛrɛko de ye i nana wariko tɛ mais yɛrɛko de don et puis relation min b'a kɔnɔna na o de ka bon ni wari yɛrɛ ye quoi an bɛ na yan an bɛ mɔgɔ kuraw dɔn san o san mɔgɔw bɛ yen nɔ u b'an ye hali ni sanni man d'u ye de fait que an bɛ ɲɔgɔn ye san o san a b'u encourager u bɛ fɛn misɛnnin dɔw san an bolo donc minnu ma ɲinanta sɔrɔ k'u jija san wɛrɛ ta u ka se ka place réserver puis an b'a fɔ Ogobayan organisateurs fana ye u k'a essayer u ka dɔ bɔ an ka sanuw prix la n'a fɔra ko sanu tɛ yen an bɛ k'an ka prix bin olu fana bɛ ka dɔ fara u ka sanu wariw kan barji wariw fana vraiment u k'a essayer k'a jate minɛ Mali bɛ position min na bi gɛlɛya de bɛ bɛɛ kan wari tɛ mɔgɔw kun donc anw bɛ k'an ka effort kɛ ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye u fana k'a jate minɛ parce que nin bɛɛ ye Mali jɔ de ye n'i ma ɲɛ k'i b'i ka jamana fɛ dɔrɔn i k'a essayer ka na nɔgɔya ye jamana kɔnɔ an b'o de lase mɔgɔw ma. Merci beaucoup. Merci. Ne fan la. N b'a nu la. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Ne tɔgɔ Mamutu Napo.
ka bɔ Ondo. An bɛ foire jumɛn de kɛnɛ kan yan bi? Bon festival de Dogon o ko baɲa an b'o de kɛnɛ kan. Ni y'a ta ko joli n'a ye? Bon ne kɔni nana siɲɛ 4 ne bɛ min dɔn ne nana min na ne b'o de dɔn quoi voilà. Festival Ogobaɲa an b'a kɛnɛ kan bi e bɛ fɛn jumɛn de feere? Bon ne bɛ bɔgɔlanw ni ani kadɔ fini ninnu ani fugulanw ne b'olu de feere quoi. Festival Ogobaɲa yɛrɛ bɛ nafa jumɛn de lase aw jagokɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fini feerelaw dumuni feerelaw ani artisan mɔgɔw ma? Bon nafa caman b'a la parce que an bɛ yan an b'an dahirimɛ sɔrɔ a la bon caman fana bɛ yen u bɛ na ni minɛn minnu ye hali n'a ma ban i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ bɔ a la quoi donc c'est n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min na nafa b'a la quoi awɔ tiɲɛna a kɔni bɛ ne yɛrɛ la. Welewelemadakan min b'e bolo ka lase i kɔrɔ ani dɔgɔw ma minnu ma se ka festival Ogobaɲa lasɔrɔ walima minnu ma deli ka na a la fiyewu yɛrɛ? Bon ne bɛ min fɔ olu tigilamɔgɔw ye san wɛrɛ ta u k'u jija u ka na parce que fɛn caman b'a la hali ni feere tɛ i bɛ fɛn caman dɔn a la quoi bon an ka fɛn kɔrɔ caman bɛ yen i b'olu dɔn bon a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ sababu bɛ sɔrɔ a la fana quoi voilà. D'accord, merci. Ansu ne fa? Aba Ansu. Tɔgɔ ni jamu ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Ne tɔgɔ Dawuda Jara ka bɔ Bamako yan. Entreprise ye o ye Mileri Disanuma ye. Entreprise in ale ka base ye di ka di bɔ ani k'a lasago ka ɲa ani k'a bamayɛlɛma ani fɛn minnu bɛ bɔ di la fana k'olu fana bamayɛlɛma n'o dɔ ye kɛɲɛ ne de bɛ wele ko kɛɲɛ siroda bɛ donc nin bɛ bamayɛlɛma ka kɛ mɔni tulu ye ani ayiwa fɛn wɛrɛw buju bɛ se ka k'a la kelma lèvre bɛ se ka k'a la fɛn caman bɛ se ka kɛ ni kɛɲɛ ye quoi au fait voilà. An bɛ foire jumɛn de kɛnɛ kan yan? Bon an bɛ foire min kɛnɛ kan an bɛ dɔngɔnɔw ka festival de kɛnɛ kan n'o bɛ wele ko Ogobaɲa nin y'ale yɛrɛ tako 9nan ye donc an b'o de kɛnɛ kan yan bon an kɔni bɛ yan voilà. Festival Ogobaɲa ale bɛ nafa jumɛn de b'a la ka ɲɛsin aw jagokɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jago kɛ commerce ani jiri lakodɔnnu ani artisanat mɔgɔw ma? Bon a fɔlɔ festival nafa ka bon kosɛbɛ anw bolola baarakɛlaw yɛrɛ de ma parce que wagati do wagati min ni mɔgɔw an bɛna fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔw bɛ se ka an lakodɔn parce que mɔgɔ caman bɛ i ka wagati de programmer ka na bɛn ni wagati ma pour que ka se ka na fɛnw lajɛ donc ni sera nin kɛnɛ ninnu kan a bɛ kɛ visibilité de e yɛrɛ i ka entreprise de ma parce que mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ se k'i wuli ka s'i ma i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ u t'i lakodɔn mais nin yɔrɔ ninnu de bɛ kɛ sababu ye k'an lakodɔn ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka wuli ka s'an ma hali festival kɔfɛ ka taa bɔ an ye ani ka se ka taa sanni k'an fɛ parce que o b'a sɔrɔ y'an ka produit découverte kɛ voilà. Welewelemadakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i kɔrɔ ani dɔgɔ minnu ma deli ka se festival kɛnɛ kan walima minnu ma deli ka bi sɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan? Bon welewelemadakan min bɛ ne bolo ka lase mɔgɔ fɛn fɛn ma se ka yan sɔrɔ au fait an b'a fo bɛɛ lajɛlen ye ni minnu sigilen don u ka wuli k'u jɔ ni minnu jɔlen don yɛrɛ u ka tagama daminɛ n'u bɛ tagama la u ka boli biribiri ka yan sɛgɛrɛ parce que yan an b'a fɔ yan de ma ko a dan voilà parce que fɛn ɲɛnama baden de bɛ yan i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ a la i delila ka di ye mais ka di kɛlen ye safinɛ ye i ma deli ko ye dɛ bon o de filɛ ne bolo yan bon ne ko Ogobaɲa tɛ a ye man di dɛ donc ala ye garisigɛ don a la e k'a ye ɲɛ la mais i yɛrɛ tɛ taa k'a sɔrɔ i ma wari dɔ di dɛ donc o de la an bɛ se k'o wele ka da kɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ko ne tun ye entre parenthèse ye k'a yir'u la k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yan min tɛ nin si ye donc a bɛɛ ye an yɛrɛ ka jamana fɛnw de ye fɛn minnu bɛ Mali yɛrɛ ka maliya yɛrɛ yira mɔgɔw la olu de bɛ kɛnɛ kan yan wa k'a yira ɲɛmɔgɔw fana la k'a fɔ ko u k'u banba nin ko ninnu ma koyi nin festival ninnu u k'a minɛ ni sɛbɛ yɛrɛ parce que munna hali bi ne bɛ ko ninnu ye a b'u bolo kɛrɛ kan quoi parce que sinon an filɛ nin cogo min na an man ka kɛ tan courant man ka tigɛ anw na yan courant kan ka tigɛ Bamakɔ bɛɛ la courant man ka tigɛ anw na yan est ce que i y'a faamuya? Ne fa an tɛ courant ko ye an t'o den kɛrɛfɛ. An tɛ kuma kɛrɛfɛ dɛ o ye kuma yɛrɛ base de ye parce que i b'a dɔn joli filɛ nin ye joli tɛ suma nɛn kan ni joli ma fɛngɛ k'a ko k'a jɛ k'a fɛ a tɛ furakɛ koyi
donc an ka sɔn o de fɔli ma parce que ɲɛmɔgɔw dɛmɛni de don mɔgɔw bolo ko ɲɛmɔgɔw juguya tɛ dɛ ɲɛmɔgɔw dɛmɛni de don donc f'an k'o yɔrɔ nin faamuya donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. Ani su ne ba. Nse somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Ne tɔgɔ Korotum Sumare ka bɔ Titibugu la. Ne ye Côté Delisi ɲɛmɔgɔ ye. An bɛ foire jumɛn ni kɛnɛ kan bi? An bɛ festival Ogobanya de kɛnɛ kan, Kado ka festival 9e édition. D'accord. Et bɛ produit jumɛn de feere Ogobanya festival kɛnɛ kan? Alors an bɛ agroalimentaire de kɛ. An bɛ bayɛlɛmali kɛ fɛn fɛn ye produit naturel an b'olu de bayɛlɛma ka daminɛ kabaw la, saɲɔ, fini, juga. An bɛ amuse-bouche fɛnɛ kɛ ni denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ fɛn n'an b'a fɔ ma kogonu ani zira bonbon ani ɲamaku ɲimita pour mura ninnu ani ɲamaku mugu pour les infusions et autres an b'o de kɛ. On fait aussi de la pâte d'arachide. Festival Ogobanya nafa jumɛn de bɛ se aw commerçants ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ suman bayɛlɛma? Bon, festival be en permettre d'abord an ka dɔn. C'est pour la promotion de la culture. A b'an permettre an ka produit ka ye et puis an ka produit de bɛ se ka festival ninnu accompagner parce que c'est le made in Mali. An bɛ an ka localiw valoriser comme ni culture de an dun ka dumunifɛnw fɛnɛ bɛ don an ka culture cadre de kɔnɔna na donc bayɛlɛma fɛn fɛn bɛ yen qui est du Mali on fait en sorte que ça soit valorisé à travers nos transformations o de b'a kɛ donc au cadre de kɔnɔna la an fɛnɛ ka produit bɛ don a la. Aw ka entreprise ye tɔgɔ jumɛn ye? An ka entreprise tɔgɔ Côté Delisi. Awɔ an bɛ transformation kɛ bayɛlɛmali de kɛ agroalimentaire fɛn fɛn ye céréales ye épices ani amuse-bouche pour denmisɛnninw na an b'olu de kɛ en même temps an bɛ restauration fɛnɛ kɛ awɔ. Festival Ogobanya ni y'a ta ko 9 i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na welewelekan jumɛn b'i da ka lase i ɲɔgɔnna entrepreneur ma ou bien entrepreneuse ma minnu ma se ka ɲɛ lasɔrɔ ou bien a curiosité bɛ minnu na minnu bɛ Mali kɔ kan ni u bɛ fɛ ka na? Alors ne bɛ welewele da mun kɛ entrepreneur ɲɔgɔn ye ni festival ninnu ɲɔgɔnnaw la an ka se ka bɔ ka na an ka exposition kɛ pour que an ka produit ka se ka dɔn ka Mali transformation yɛrɛ ka valoriser parce que culture mana fɔ dɔrɔn an ka transformation fɛnɛ bɛ don cadre kɔnɔna la donc ne bɛ bɛɛ inviter ni événement ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ an ka na non seulement an bɛ feere kɛ mais an bɛ dɔn surtout voilà. Merci beaucoup. Merci bien. Ani su ne fa i tɔgɔ ni jamu? An b'a an su ne tɔgɔ ye Sulemani Dolo donc Sulemani Dolo ka bɔ min? Ka bɔ Bamako yan marché Ngoloni nana. An bɛ foire jumɛn de kɛnɛ kan yan? An bɛ Ogobanya 9e édition de kɛnɛ kan. Ogobanya 9e édition kɛnɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na e ka feerefɛn ye jumɛn ye? Bon ne ka feerefɛn base ye yiri mɔgɔninw de ye bon olu kɔfɛ n bɛ fɛn wɛrɛw kɛ quoi n bɛ fini kɛ n bɛ kɔnɔ kɛ n bɛ bronze kɛ matière diversité différent quoi n b'a caman kɛ. Festival Ogobanya nafa jumɛn de b'a la ka ɲɛsin aw jagokɛlaw ma précisément aw minnu bɛ aw bolola baarakɛlaw ma? Bon nafaba de b'a la ma bon Ala yɛrɛ y'an kɛ an yɛrɛ ka métier bɛnna ni culture ye quoi donc bon ne yɛrɛ ye culture de kalan i m'a faamu culture ka di ne yɛrɛ ye ne b'a sugu bɛɛ a domaine bɛɛ kɔnɔ a fini wo a yiri wo a diversité différent donc san 30 expérience de bɛ ne na culture ni artisanat et d'art kɔnɔna na. Ok, festival Ogobanya yɛrɛ bɛ nafa jumɛn de lase e ma? A bɛ nafa caman lase ne ma ni ne nana parce que ne yɔrɔ caman mɔgɔw ye quoi donc bon hali dɔnbaga dɔ tun bɛ yan ale bɔra fo Burkina ka na mɔgɔw bɛ yan minnu bɔra fo Benin mɔgɔw bɛ yan minnu bɔra Cotonou a kɛra festival international ye quoi donc i bɛ se k'i ka minɛn feere i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka minɛn a bɛ diya i b'a san a bɛ sanjiw kɛ n'a ye. Welewelemada ani folikan jumɛn de b'i bolo ka lase i tɔɲɔgɔn minnu ma se ka yan lasɔrɔ walima curiosité bɛ minnu na ka na festival Ogobanya na nka u sigasigalen don festival ɲɛnajɛ ko la? Ay bon n bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna festival Ogobanya ye mɔgɔ si kana to a ka taga k'a bolo dan parce que fɛn bɛ yen san caman kɔnɔ i ma deli ka fɛn min ye n'i nana festival in na i b'a ye fɛn bɛ yen i ma deli k'a ye diɲɛ na i ɲɛ kɔnɔ n'i nana festival in na i b'a ye a kɛra a art kunda ye o a kɛra a produit diversité o a kɛra sugu sugu i b'a bɛɛ ye c'est vraiment magnifique c'est un festival mɔgɔ si kana to a ka fɔ a kɔ. D'accord, merci beaucoup. Ouais, dis rien.
an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ni de bɛ dansigi an ka bi interview kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bɛ wele ko festival Ogobanya ni y'a ta ko 9nan ye an ka Mali kɔnɔ yan nɔ ayiwa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ aw minnu sɔgɔlen b'an na an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na ko kuraw bɛ nalen sen na an b'a fɔ aw kan bɛɛ siɲɛ wɛrɛ